6 de bɛ Colorado minnu ye plainte déposé k'a fɔ Trump murutira jamana kama que ni murutira jamana kama e tɛ se ka kɛ candidat ye tuguni quoi. Maintenant Cour suprême bɛna lamɛn comme olu yɛrɛ ka fɛn fɛn b'u ka jamanaw kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'u ka vote loi ta u yɛrɛ ye. Maintenant bɛɛ ka vote loi tɛ kelen ye. Maintenant ninnu ye nin min fɔ sisan Cour suprême de bɛna lajɛ k'a fɔ est ce que kuma min fɔra nin ye est ce que a bɛ se ka a kan ka bɔ a la wa ou bien a kan ka don a la. Donc je crois que kuma in bɛɛ b'o de kan bi sɔgɔmada in na. N'i y'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Amérique jamanatigi kɔrɔ o ka wele nin ko nasɔn na. Bari sabu tɛmɛnen na sariya tun b'a jira k'a fɔ ko n'i kɛra foroba baarakɛla ye a kiiri bɛ se ka tigɛ o maaw de kama. Nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ ma. O kɔrɔ ye n'a tɛmɛna bi a na kɛ jamanatigi wɛrɛ la. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan républicains ka hakilina ye min ye ko démocratiques bɛ ka cogoya bɛɛ de kɛ yaasa Trump kana se ka kɛ cɛbɔ ye. Nka e hakilina na Amérique jamanadenw yɛrɛ fanba yɛrɛ olu hakilina bɛ se ka kɛ mun de ye ni yɔrɔ nin na ko min bɛ kiiritigɛsoba nin na. Bon Mohamed y'a fɔ cogo min nin ye koba de ye jamana in kɔnɔ parce que a bɛna jouer san caman na a bɛna na kɛ ko ni kiiri min tigɛra bi o de bɛna marcher san caman na. Mais i ye min fɔ sisan gouvernement baarakɛla minnu y'u kali olu de ko don minnu y'u kali k'a fɔ u ti jamana janfa u tɛ kata bon olu de ko don. Maintenant ni min filɛ nin ye sisan san caman na nin ko in bɛna na ka minɛ kɛ républicains ni démocratique côté nin ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ye plainte déposé olu dɔw ye républicain olu dɔw votera Trump ye donc républicain ni démocratique côté mais jamana yɛrɛ bibi na a tilalen no fila ye parce que u ye sondage minnu kɛ 41% olu ko Trump kan ka bɔ a la 36% ko Trump kan ka to a la donc jamana tilalen no fila ye a ko la donc ko dennin tɛ ko ba de don. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan Trump yɛrɛ n'o ye cɛbɔ ye san 2024 kalataw la ani républicain jamanadenw caman de sigilen don k'a fɔ ko ni sariyasoba nin bɛna dɛmɛ don o yɔrɔ la bari sabu ale ye o kiiritigɛla 3 de lasigi k'a to a ka sarati fɔlɔ nin kɔnɔna na. E bolo o bɛ se ka kɛ wa? O tɛ se ka kɛ parce que i ye président ye a bɛn n'i ka kuma ma i ye u lasigi mais olu tɛ taa n'o sira ye olu y'u kali de k'a fɔ u ka jamana sariyasunba ye kuma min fɔ olu bɛ taa n'o sira de olu tɛ taa ni mɔgɔ ko ye donc k'a fɔ k'u bɛna taa ni mɔgɔ ko de ye o kuma t'a la parce que fɛn min u bɛ kiiri min tigɛ bi nin kiiri bɛna san caman de kɛ min bɛna kɛ a bɛna kɛ loi yɛrɛ de ye sa cogoya wɛrɛ t'a la tuguni parce que mɔgɔ foyi t'olu kɔfɛ tuguni. Ayiwa k'a da a ma kɔfɔlen kɔ n'o ye président Trump ye a y'a yira k'a fɔ ko ni nin kiiri nin kɛra ka ko dɔ kɛ a yɛrɛ kama min bɛ se k'a bali a ka kɛ cɛbɔ ye o ko bɛna kɛ fɛn belebeleba de jamana kɔnɔ. Sisan ye ko don parce que e yɛrɛ y'a fɔ sisan ka jamana kɔnɔna 30 de bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka ni ɲɔgɔn si kɛ bon ni a fɔra ko ninnu ye min kɛ ko tiɲɛ don a ye min kɛ nin ni ko suprême ko tiɲɛ don tɔw fana bɛna n'a kɛ est ce que mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲininka est ce que san nataw fana na républicains fana dugu dɔw fana tɛna n'a fɔ ni parce que nin ye démocrate ye an tɛ fɛ a ka kɛ a ye nin kɛ an fana tɛna sɔn k'a bila mɔgɔw ka bota ye an ka jamana kɔnɔ yan bon olu kow de fana bɛ min na u bɛ ka nin ko ninnu fɛsɛ ka ɲa parce que san nataw la u bɛ se ka jouer kosɛbɛ.